Yala yuruguyurugu yɛrɛ, ale ye mun ye ani a bɛ lawaleya cogo di? Yuruguyurugu kɔni ye fɛn ye min bɛ jamana segin kɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. A bɛ jamana bali a ka sɔrɔda caman caman na. A kɛlɛli ma nɔgɔn fana, sabu ka d'a kan mɔgɔ caman de bɛ jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka yuruguyurugu kow kɛ. Min bɛ yuruguyurugu kɛ, min bɛ yurugu wari di yuruguyurugu ko ka kɛ, min bɛ a ko nɔgɔya, min bɛ i mantun a kan, an bɛɛ nɔ b'a la quoi. Maintenant, bɛɛ jigi bi faamaw de kan, mais faamaw dɔrɔn tɛ yuruguyurugu kɛlɛbagaw ye. Faamaw jɔyɔrɔ ka bon yuruguyurugu kɛlɛli la, nka an bɛɛ ka kan k'an cɛsiri k'an miiri fɔlɔ faso ka ɲɛtaa ni a ka sanayɛlɛn de la. O de ye yuruguyurugu kɛlɛli fɔlɔ fɔlɔ ye fɔlɔ. Ɲɛmaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiritigɛbaw, olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye yuruguyurugu o kɛlɛli la? Danaya dara faama minnu kan, olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Mɔgɔ ɲɛda kana lajɛ, mɔgɔ kana fisaya ni mɔgɔ ye. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye jamana ka fɛn dun, i ka nɔ minɛ, i ka bila kiiri sira kan. Kiiritigɛlaw fana, u ka sariya labato i b'a fɔ a fɔra cogo min. Sabu ka d'a kan kuma caman na, yuruguyurugu kɛlɛli bisigiyali dɔw bɛ a la, mais kiiritigɛlaw de bɛ se ka a kɛlɛ kosɛbɛ fana, ka mɔgɔw ɲangi a la. Kiiritigɛlaw fana, olu wajibiyalen de don ka sariya ye min fɔ k'o kɛ. Sariya ko k'a ko kɛ cogo min, k'o kɛ ten tɔ. Yala an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ don min na bi, yuruguyurugu ale kɛlɛla ka ban Mali kɔnɔ wa? Mali kɔnɔ bi kɔni, yuruguyurugu a ma ban kɔni, nka minnu bɛ fanga la, o fana bɛ k'u se kɛ. Fasodenw fana sisan, mɔgɔw bɛ k'a faamu dɔɔni dɔɔni k'a fɔ ko bɛɛ ka kan ka fɛɛrɛ kɛ yaasa ni yuruguyurugu in ko ka dabila.